Dans le programme maintenant, j'invite M. Lasseni Balo Sahib pour la poésie. M. Lasseni Balo Sahib. An balimaw, aw salamu aleykum. N bɛna betu minnu da, n bɛ a titiri yɛrɛ fɔ aw ɲɛna fɔlɔ ni ka don a kɔnɔ ko silamɛya jamakulu bɛɛ lajɛlen ka sabali ni k'u bolo da u dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ, bolo tɛ biri a da la. Ahamadiya jamakulu, u bɛɛ ka sabali k'u bolo da u dusu kan. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ, wa bolo tɛ biri a da la. Betu in yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye. Ahamadiya jamakulu, aw ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Silamɛya jamakulu, aw ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Mali kɔnɔ amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Maliba amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Maliba silamɛw, aw bɛ ka sabali. Mali kɔnɔ muminiw, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Farafinna amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Farajɛla amadiyaw, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Silamɛya dɛmɛbaaw, aw ka sabali. Mahadi kanubaw, aw bɛ ka sabali. Ulamu kanuba jama, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Kurahana kalamaw, aw bɛ ka sabali. Hadisa kalamaw, aw bɛ ka sabali. Kitabu kalamabaw, aw bɛ ka sabali. Ala kira kanubaw, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Masa Ala batobaw, aw bɛ ka sabali. Foroba Ala batobaw, aw bɛ ka sabali. Fama Ala batobaw, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Silamɛya makɔrɔbaw, aw bɛ ka sabali. Amadiya makɔrɔbaw, aw bɛ ka sabali. Amadiya denmisɛnninw, aw bɛ ka sabali. Amadiya cɛbaw, aw bɛ ka sabali. Amadiya musow yo, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Amadiya ɲɛmɔgɔw, aw bɛ ka sabali. Amadiya amiru, aw bɛ ka sabali. Amadiya misiyɔnɛriw, aw bɛ ka sabali koyi. Amadiya kalandenw, aw bɛ ka sabali. Amadiya peresidanw, aw bɛ ka sabali, a t'a bolo da dusu la wa. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Nare takbir! Nare takbir! Ahmadiyya! Zindabad! Ahmadiyya! Zindabad! Gulam Ahmad ki! Yeah. Gulam Ahmad ki! Yeah. Nare takbir! Allahu Akbar. Silamɛya dɛmɛbaaw, aw bɛ ka sabali, a y'aw bolo da dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don, wa bolo tɛ biri o da la. Maliba amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Bamakɔ amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Okayi amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Kulukoro amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Sikaso amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Koseko amadiyaw, aw bɛ ka sabali. A y'aw bolo da dusu la, Amadiya bɛ komi kile bɔtɔ don wa bolo tibiro da la. Ko Moti Amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Tomoto Amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Ogawo Amadiyaw, aw bɛ ka sabali. Kidali Amadiyaw, aw bɛ ka sabali. A y'aw bolo da dusu la, Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don wa bolo tibiro da la. Nare takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir! Amadiya jamakulu, aw ka sabali. Mali dɔnnibaw, u bɛ ka sabali koyi. Mali kalamaw, u bɛ ka sabali dɛ. Mali karamɔgɔw, u bɛ ka sabali koyi. Mali alimamiw, u bɛ ka sabali. Mali moribaw, u bɛ ka sabali. Silamɛya ɲɛmɔgɔw, u bɛ ka sabali koyi. Wajulukɛlaw, u bɛ ka sabali dɛ. Tawusiri kɛbaw, u bɛ ka sabali. Silamɛya jamakulu, u bɛ ka sabali. Hadamadenya jamakulu, u bɛ ka sabali dɛ. A y'aw bolo da dusu la, Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ don wa bolo tibiro da la. Nare takbir! Islam Ahmadiyya! Muhammad al-Mustafa! Khilafat Ahmadiyya! Nare takbir! Allahu Akbar. Ami Saïd, en bref, je voulais résumer ce qu'il disait. En bref, comme il y a des gens qui ne comprennent pas Bambara, donc en bref, ce qu'il disait en Bambara, il dit, il demande à tous les Ahmadis dans le monde entier d'être patients, parce que l'Ahmadiyya est comme la levée du soleil, on ne peut pas couvrir avec la main. Donc c'est pourquoi il était en train de citer des différentes régions. Tout le monde doit être patient. Sûrement, victoire, c'est pour nous. Jazakallah, merci beaucoup. Allahu Akbar. Jazakallah, maintenant dans le programme, j'invite M. Kéré Alassane Saheb, c'est pour les annonces nécrologiques. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir! Nare takbir!